ini ke bala mo ini ke boli ala o de kai o ka sa ini ke kadwala bari ni kle ala be boda kle imay ala ko adikuni astajib lakum ay ale ala wele ale ba jabi masay jume wallah jabi masaul ala ibati wakilu sri jume wala ima tasri yirila yirite fo nyaye ni tarafri mishide fo nyaye wa sama kerebete mishide fo nyaye ti jigi sebe ala ebe ka sebe zamuna dala ka ko ala elu da ka la ke da be ebe la kla ta ulu ba tu we fili tugudai ala yirida ka eda era da to ka yiri me ebe kla to ka ta yiri ka to ko eda la yirimida dan ba masalina nami ma ala do ni sai tay tege ma domi be ala do imai ala ko wal asli ako ala kalina zakila ila insana aw amadu la fi kusri aw bi rabbi ila allazina hunaka amanu ma hum bi baraka wa bil soliyati kabara na beke ushito na kafara watawasaw bil haqq uklatun kan tabasani jay watawasaw bis sabr uklatun kan tabasani sabali bibina mamun be no blasani jay akadomo mamun be no blasani sabali akadomo bibina akadomo eki man ti no blasani jay ado mun jay ni blasani jay ete foshi soro baji okasta ikata ala ko tawala ikata ka jumma solo ka dai ko ikatla ki man fi ko ka nasan sabali eki man fi ko ni no wala e ba ko ay ka sa mu to ni me petane ay to no yo we ni la ay to ni nyala kana oke la gira ikata ikun la di ikun la sabali ni la sabali abeke sababu ni kle alama ki jogo nya fara ka fara o ka fete de la adere kele ka ni kle alama no kela alama do ka wa min sayiat amalina ana ka barakata bele jole bari e do be barakmana ibdo la di ka chani ibdo be mana ibdo la ita ko be min mari alai mi ya yafanya ni ala jo e bala ero ni mana ya yose ka to ni mana ile jenke ibi yafanya ni ala no kera ala de da kaliyo ibi kera yafanya ni ala ibi jama chala yafanya ni ala ibi yo yafanya ni ala sa bai mawla ni ala de ma yafanya ni ala ibi tani ni jofe de ma yafanya ni ala de tani ni jofe yafatigi ala ala barakata bela jele ala sa ke dunia ida ala de kuna be imani la kaso ame jumba mo se la jumba na idalo mani hadi Allah ikado ni ala ya ka joka na ala ya ka joy kaso horoyala kaso chenyala kaso damela kaso horoya bela jele na ala ko ale ala ko ma shi se bon dune o tigi la mo la da ale ala ko fe na ri so fe la ale ala ko ma shi se bon dune wa man yidul ako ni mo ni fana da ale fi la kai fi ka para du be la jalona ko ale ala ko ma shi se bon tigi fana wa ashhadu wa amshara an la ilaha kafo mawente ila Allah sunaka ala e my joy ne my joy ni my joy nu my joy wallahu samad wallahu jabbar amali alai e bi mani ni ala te e my joy ibolo dale no nuka ulu bela jele my alai e bi ibolo dale nuka kiama jono urube kudu e rene yala sa
olu kana dɔ ta ka bɔ e jugumu na a bɛ ten an bɛɛ lajɛlen ma ye ala ye wa anna muhammad abduhu wa rasuluhu i ka dɔn an kuntigi muhammadu wa ala ka ciden don dɛ n'i ko i limaniyala ka da ala la limaniya an kuntigi la el iman sita limaniya ye wɔɔrɔ el iman billahi ka limaniya ka da ala la el iman bi rusul ka da ala ka ciden na el iman bi kutub ka da kitabu jigilen na el iman bil yawmil akhir ka limaniya fana ka da don labanw na maa min limaniyalen ka da nin bɛɛ la a ka dɔgɔ maa min limaniyalen don ka da nin bɛɛ la bi a ka dɔgɔ bɛɛ bɛ limaniya kɛ u dala gɛsɛ n'i ko limaniyala ka da ala la limaniya fɔlɔ i bolo ko di ala ma n'i ko limaniyala limaniya filanan ye jumɛn i kulo lamɛnni ko di ala ma sabanan ye jumɛn i ɲɛ ka filɛli ko di ala ma naaninan ye jumɛn i sen fila fila ko di ala ma duurunan o ye jumɛn i ka i mun di ala ma a banna e m'a fɔ i limaniyala ka da ala la mun di ala ma nka bi bi in na maa min kɛlen k'i ɲɛ jɔ ala la ka siran ala ɲɛ a ka dɛdɛ n'i kɔni ko i limaniyala ka da ala la i ɲɛ ka filɛli ko di ala ma n'o kɛra i tɛna filɛli kɛ ka taa fɛn jugu ma i ka kulo lamɛnni di ka taa ala ma n'o kɛra i kulo tɛna kuma juguw lamɛn ka tila ka baara kɛ n'a ye a bɛ taa n'i kɔni ko i limaniyala ka da ala la ninnu kɛ dɔrɔn i k'i tilen n'i tilen ala bɛ bɔra tilen n'i kɔni y'i tilen ala ma ni nkalon t'a la ala bɛ bɔra tilen bi bi in na maa min tilelen don ala ma a ka dɔgɔ ni maa y'i tilen ala ma i y'a ye bisindiya fana wa n'i kɛlen don k'i tilen ala ma i bɛ badenya cɛ wa n'i kɛlen don k'i tilen ala ma kuma min n'i y'a mɛn ko alahu akibar ala kisi ma wa ala ka barika dɛ n'i ye o mɛn i bɛ se sumaya i teliya i kan n'i ko limaniyala ka da ala la na misiriw la n'i ko limaniyala ka da ala la ala ko min ka o kɛ n'i ko i dara ala la ala ko min ma diɲɛ o kɔ bari e ko ko ala fɛn min man di ala ye o man ka diya e ye n'i ko kira fɛn min man di kira ye o man ka diya e ye n'i ko ala fɛn min ka di ala ye o kɛ e ma ye silamɛya jɔsen duuru la shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu i ka seeya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ ni ala tɛ wa i ka dɔn an kuntigi muhamadu wa ni ala ka ciden de toujours an kuntigi muhamadu ala ka ciden de i ka mun sɔrɔ a ko i ka seli jɔ yala maa min bɛ seli jɔ o bɛ sinjiya tigɛ wa maa min bɛ seli jɔ o bɛ baliya fara wa yala e ko e bɛ seli jɔ e ye munafigiya la duw ni ɲɔgɔn cɛ i ko i bɛ seli jɔ tuma min na se dɔw ye ko alahu akibar e yɛrɛ bila eretari la k'a sabu kɛ e bɛ munafigiya la n'i ko i bɛ seli jɔ i ka seli jɔ dan kana kɛ misiri kɔnɔna ye a kana kɛ zawiya kɔnɔna ye i bɛ seli jɔ seli jɔli a daminɛ fi bayiti a daminɛ i ka so kɔnɔ sani i ka seli jɔ yala e ka mara a ɲalen don fɔlɔ sani i ka seli jɔ dundenw yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa u ka ala ko ka bon wa n'i ko i bɛ seli jɔ i jija i ka dundenw u ka sabati so kɔnɔ u kana bɔ kɛnɛma ka fili ko fɛn dɔ b'a la n'i ko i bɛ seli jɔ i ka du dilan la ɲɛ n'i ka du nana manamana ko tɛ du kɔnɔ n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka seli jɔ n'i ye seli jɔ ala b'a minɛ nka e b'a la alahu akbar ashhadu la ilaha illallah k'a sɔrɔ i bɛ seli jɔ la maa min bɔlen don ka bila kɛnɛma nafa jumɛn bɛ seli jɔ la e ko i bɛ seli jɔ la maa min bɔlen don ka bila kɛnɛma e yɛrɛ hakili tɛ maa min na bilen e ko i bɛ seli jɔ la nafa jumɛn b'o la ka n'i jɔ dɔrɔn k'i ɲɛ jɔ ala la ka ɲini ala la i t'aw sɛbɛ a ye jala bɛ fɔ ka di jɔn ma jɔn fana ye jala bɔla ye jala bɔla olu b'a d'a ma jala bɛ di minnu fana ma olu b'u d'a ma e ka k'i ka jala bɔ ka taa di tɔn bɛɛ ma o bɛ yafa ɲɔgɔn ɲɛ o la e k'i ka jala bɔ ka taa di sigi tigɛ ma
Ebana ke silame ekene no ki ko fi juma be di ko no ma ji ko ko ka jele ma o fe ka so ikele te ki be ko ka ina ko na do le ni ga mi ko la ina wasala te ni dora ma bi fe ko laji ko akira ka sai abana de laji ma ko dora o abana laji ma do na ka ko ina ke mi sigi ko ni ai ibara ka mali ko mashida ka silamiana ka so aka mara bole do ka fikere na ka ni bole ni be jaga bo ni jaga bo polo e ka ke ko silamiana ka ni silamiana da bale jaga bo ni jaga bo ni ke ni o ke ala be ko na ke ki ama do na e bala e jaga bo ni be ni mo ma e de la ati jo ba wona ka sakol ko la ka pe kane agota agota e ka be ti jo na fo e ali ko de mo wa ti ma tu atende ni wa ti ma di ma na fa pe ni mama nyange ni fa pe aya to ni o ato ama to ni ato sabda dan ma saya do ni kana fe di mo he la kama kana fe mo he kama ake alakama bali le ya dama dono abida bahira na balila ibina awema kasura masomo ali ju ife ate dama kana dama ningale ya wale ngole adama alakama ni adama alakama alla e bobira dono itajate na ni ali ala ibama wallahi ala be bakiye ya dono wasama asamana fam arado ako amasimalo sumba baby ele sundo kaswa ini siti augante ele sundo kaswa ini jage kelena ile sundo kaswa maso dire ndo nafanya kazi kasundo kasoro maza ndero sudo baube mada be olube sudo na mada be olutano na kuje itado munafi nyafati kwa mali Islam bila Islam yana wajibtil kufra wa sha'ara ye kujole ibaso we yelemseluna niwe ba umaka ukaliye kasoro ni kukona tena vile almunafiq ashad azaban min alkafir ako na vile alikanya na kila watu ukapo alikafir ja kafir pada kasa nyana nafsi kafir nyana nafsi atuja ela taslamelo kaso kata ofe alabatorola ekata ko azuni mama wile ko fana tibi wale eta para oluka eka sabi pedale abato ta abaye tu ibinda ni masala nyumafo ako kana nyumafo ako bali nyumafo yana nyumafo ko we oyo to alako ni to alako la bisa ko hadu baiti na liman satawa ile samia ikata hiji ni hiji sekera ikata ni hiji sekera sisa maso hiji na para pusera de alapo la oferta laji hiji da laji ke so bil ne kala ma e ba da hiji la e so bil ne kala sai kata maraka so ko ikaso kata lokela ala be kodaki nadiye talate kaso araja dan kafa bejuna achenale wanda ni so wala kafuna jikasi bali aje ko ala ni ko ala aji afai kile ukle bali ndio wasako kule
gouvernement ukola bokila makafiri gouvernement barkano allez défoucher de la boulot et ma idée sur africain ma wala bitaka mo wala bitaka ni ko ala mana dasu ne mana dasu iga so batu ni ala batu nada mana cheni lo e ba la ko ala batu kasoni ala ya wajah ini ala ya wajah ya rabbi ala ka ko ala jorman orang ko doktor ma kitabu ko kana sey ko la yaji alibi min azabina illa biturkil azabil asya ako ko ko ni ndani ndani ya dato da bela ko ni dusu fale lo ka ko ala ya sayra afala fala wajhu el kazi ako galotge ka galotge sa fere gala domana ta mubadi ko fati tana e ba tere ka tani ki be tan de mare ka so ala ba ai chefo fere gala chefo misimu kuna chefo pale unyote chefo si yuri yote chefo si yuri yote ka so ala ko bule chefo no bera tani kana sira ne chefo ida nafasi na ne dala kala keswe dala ka posa positive sidio sa positive oko bali ele kalotia bila kalotia bi sama kisoko chuma kwa juri sama isitasuma ati blasra na ne chena cheni obi blasra kwa na keso be katido janat ya rabbi ala ka ke hakilo kono dilo afanya el peuple ako tegabangele mami nate nyumake na mwali bino wale bino no baka na kurubo ka ala ka finance nai abapo kanati ne doka na wali dina mwa doka na dina mwa kana na me e ka di mama wallah nibi ka di ala hele kama ato kama mwa me na masake do be masake ina furu so kuno dono ala ngiri kuno de chuma kewi kamara kana uma kukata kondo ako salamu alaikum ako una na uinde ako na na teni masake furu so ko islame o wili la ka dinu fa ko makabi ka masake ya ikadi ete na bebe ni bolo Kanatabi ay sama senelita ka girbuke okade girbuke ya jo kumfle flo girbuke ya ka kumfle akeshira asigira girbuke ya kodo alaka ma nyuma do fala ya girbuke ba girbuke ma ay falaso ko ni masake yere kuchuo sebe le girbuke tara kata chere aso ko no dini kara chere ka sita ya dola kisi ka jeshi chere ka so okay masake ka ndamuru to kana don na kule jomara to kana ndamuru ba fade tuya ko tuku masake muso ayi furusa kapwa ata ale tara furu mo to ma ko yere bila kiruke yere ni utara be kiruke kele la kamano dona sera masake yere kele fenda masake ye parani takayara o ni so ina ye kijo kata ni kata atale kiruke fe kata da kongo ako ni na udile kiruke mbila kaduri be parani ka kata ya ka bro fa ba ka ja fumso ka kana fumso na do aye masake ko ni ache ko na je ro akeshira kiruke ko ni akeshira ne wali ni maikata diva keshora nawa swande tuni ni kata diva keshora rumsuna ako aleta keshora ai fendi kiruke atara tena na mfenduka ako ina keshira apa ako kiruke ni ndale fulani ni mwele chapale dona sera ala ma jono tara ama ako na no teli ne
wulila ko bɛ na dumuni d'a ma masakɛ ye sama de k'a kana di ko fɛn t'a bolo ne fana ye n si ne tun bɛ k'a di mun kama yalasa n ka hinɛ sɔrɔ ne tun bɛ k'a di mun kama n badenw ka hinɛ sɔrɔ nka a ye ne balo gɛrɛkɛ in yɛrɛ k'i kɔ don ala kana bana hɛrɛba de kɛ aw ye ne filɛ o hɛrɛ de la gɛrɛkɛ in taara aw yɛrɛ bololankolon ye fadenya gɛlɛya kojugu ne ye furu saba bɔ a la ne nana e yɛrɛ kun yan o kɛlen a yɛrɛ bala ta ka wuli ka yiri kɛ mɛ a ma ne dɔn ma ne y'a dɔn o kɛlen gɛrɛkɛ ko yala n'i ye gɛrɛkɛ ye i b'a yɛrɛ dɔn wa a ko k'ale k'a yɛrɛ dɔn gɛrɛkɛ yɛrɛ kɛsila ka fara kan a ko n'i ma gɛrɛkɛ in dɔn ne yɛrɛ dɔn kuma min na ne kun taara aw ma ni bana ye ko ɲamaw diri a don aw bɛna si kɔngɔ la ne nana e yɛrɛ wulila k'i bɛna fɛn di ne ma ayi i bali ne ye kɔ dɔ ala jɔ ɲuman fɛ ka n'a yɛlɛ yala i bɛ se ka taa gɛrɛkɛ in nɔfɛ ka na wa a ko a bɛ se ka taa a taara o cogo in na ka taa nɔfɛ ka na a nana cɛ de y'a bolo don a kun n'o ye gɛrɛkɛ ye ka bolo fa wari min b'a kun tilayɔrɔ fila a y'a dilan a bɛɛ ye kelen ka kelen di gɛrɛkɛ ma ale yɛrɛ ye kelen ta o fila bɛɛ ta kɛra kelen a yɛrɛ taara étage dɔ wuli k'o jɔ komi gɛrɛkɛ ta yɛrɛ bɛ kɛ min ye a fana kɛra masa ye i n'a fɔ gɛrɛkɛ mali bɛ se ka kɛ mali kɔnɔ yan bi a ka dɔgɔ ni se b'i ye ka ɲa i fantan ɲɔgɔn dɔ ma ka hɛrɛ dɔ ye o fana ka se sɔrɔ i komi yɛrɛ filɛ cogo min a ka dɔgɔ bi a ka dɔgɔ maa min bɛ se k'o kɛ a ka dɔgɔ nka n'i y'a ye maa b'a kɛ sake i ye ala dɔ de nka n'i ma ala dɔ dun i t'a kɛ i t'a kɛ dɛ a sabanan ɛlkidiriya a ko yɛrɛ bonya e kalan kɛ k'i yɛrɛ bonya elebu ma o ma ɲa k'i yɛrɛ bonya mɛtiri ma o ma ɲa k'i yɛrɛ bonya i ba ma o ma ɲa ka tila k'i yɛrɛ bonya i fa ma a bɛ ban a ma ban i ka banaw la i ba min bɛ si a ɲɛna i ka banaw la i fa min bɛ si a ɲɛna degun na nka e nana olu kɔ k'i yɛrɛ fisaya olu ma e k'i yɛrɛ fisaya mɛtiriw ma a ma ban o ma k'i yɛrɛ fisaya i ka ekɔlidenw ma a ma ban o ma mɛ i fa n'i ba mun de donna i la i b'i yɛrɛ fisaya o ma pourquoi i ka diɲɛlatigɛ sababu i mansaw i bɛ ɲinɛ olu kɔ k'ala k'a fɔ n'i ɲinɛna i mansaw kɔ tile kelen hali ka seli bila walahi seli bila nafa fosi t'a la nafa fosi t'i ka seli la bari e bɛ t'i seli k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a bila i kɔnɔ ko mansa b'i la yɛrɛ hali ka seli bila nafa fosi t'a la a dalila ɛsuhu zɔnna fayina zɔnna ila ismi ka mɔgɔ bisigiya bisigiya ni bisigiya la i tɛ fosi sɔrɔ a la ni juru tɛ tɛ fosi sɔrɔ a la ni juru tɛ karisa filɛ nin ye kɔrɔlen an ba ye kuma de bɛ kɔrɔlen nka bi ale bɛ 30 n'a kɔrɔ ou bien 40 dɛ a y'a fɔ min est ce que a ma taa ta dɔ kɔnɔ non ka da bisigiya don dɔ fata o don dɔ fama ye bi ta o sɛbɛn ka si ta a o nɔgɔya ye bari e min bɛ k'a fɔ se tɛ a tɛ ne a tɛ nin a tɛ ninnu ye a bɛ jɔn kɛ walahi fo ala se bɛ ala de nka dɔn bɛ mɔgɔ kama ou bien dɔn bɛ taa e k'i yɛrɛ kunna i ma bi nɔgɔ dɔ ma o dɔrɔn bɛ taa yen o de bɛna laban a kasa bɛ tigɛ e la don dɔ o dɔrɔn bɛ taa yen o tɛna se ka degun wuli ka bɔ i ka kaburu kɔnɔ o dɔrɔn bɛ taa yen i t'i miiri n'a yɛrɛ k'i bɛ taa n'o bɔsi kɔnɔ ka taa kaburu kɔnɔ o dɔrɔn bɛ taa yen a tɛ fosi ɲɛ i ye o dɔrɔn bɛ taa yen o tɛ nafa fosi ɲɛ i ye i ni jumɛn bɛ taa kaburu kɔnɔ i ka baara ɲuman ou bien i ka baara jugu nin kɛra ala ka jɔn naani ye ni jɔn naani ninnu u ye kalan kɛ karamɔgɔ dɔ de fɛ u ye kalan kɛ karamɔgɔ fɛ 3 ye dɔɔni sɔrɔ nka 1 ma dɔɔni sɔrɔ min ma dɔɔni
yi yɛrɛ fɛ olu ma k'u yɛrɛ bonya olu ko sabula ko dɔ t'a bolo k'a ma fosi sɔrɔ u tora o la ten kelen ko yala a tɛ taa fɔ an ka karamɔgɔ ye n'a bɛ karamɔgɔ kɔ a tɛ jama sɔrɔ dɛ komi an yɛrɛ ye dɔɔni sɔrɔ ka ban n'an ma bɔ karamɔgɔ kɔ a tɛ jama sɔrɔ dɛ kelen y'i miiri ko nin kɛra ye cɛ n'an ma bɔ karamɔgɔ kɔ a tɛ dɔɔni sɔrɔ cɛ a ka taa fɔ sabanan ye ko a y'o ko yala n'an taara fɔ karamɔgɔ n'i ma dɔɔni sɔrɔ o bɛ taa kɔ walima o bɛ taa kelen ko da n'i ma dɔɔni sɔrɔ o bɛ taa kɔ o bɛ se ka taa mun ɲɛnabɔ a tɛ fosi dɔn o tora o la ten kelen ni bariyara o ko a ka tura ka taa an bɛ to k'a dɛmɛ o kɛlen o sera karamɔgɔ ma o ko u bɛna san fara a ko u bɛna taama karamɔgɔ ko n'a bɛ don ko o ko la a ye ɲɛɲini k'a la a k'a jateminɛ a ka sɔrɔ ka don a la o ka fisa a k'aw k'a la ten k'a sɔrɔ a t'a ko sugu dɔn u ko k'u y'a bila o ye sira ɲini karamɔgɔ tɔw ye wuli bɔ don ni dɔgɔ y'u kɛ yɔrɔ dɔ la sira la u taara u sigi yiri dɔ kɔrɔ o yiri u sigilen tora o kɔrɔ dɛ u sera ka kolo jalan dɔw bɔlen ye u kɛrɛfɛ ni bɛrɛ ye dɔ sɔrɔ o ko ne ye dɔ sɔrɔ karamɔgɔ bolo a ye lajɛ bɛna mun kɛ bɛna karamɔgɔ ko la kɛ sisan k'a yira la k'a fɔ ne aw tɛ kelen ne ka bon ni aw ye o y'a yɛrɛ fisaya tɔgɔ ma fɔlɔ o y'a dɔnniya kɛ ka kolo in lawuli kolo in de wulila o kɛra wɔɔrɔ de kolo in kɛra wɔɔrɔ ye sani n'a wuli n'i ma dɔ sɔrɔ o ko kana n'a wuli dɛ n'i ye n'a wuli e b'a dɔn n'a wulila n'a bɛ n'a dun karamɔgɔ min ko n'a bɛ ko ko kɛ an ka jateminɛ k'a la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don a la e tɛ bɔ a dɔ la e ye dɔ sɔrɔ e bɛ mun dɔn foyi a ko a y'a mɛn ni fɔra ye dɔ sɔrɔ a y'a ka dɔnni de kɛ ka wari in lawuli si bɛ wari in na ɲɛ b'a la nka da t'a la wari in wulila o bolila o ye yɛrɛ fisaya tɔw ma u taara ka taa ni dɔgɔ y'u kɛ yɔrɔ dɔ la u taara yirisu dɔ jɔlen bulu t'o la ni filanan ye dɔɔni sɔrɔ o ko a ye ka jɔ dɛ ne bɛna n ka dɔɔni de kɛ sisan ka yiri kɛ yiri kɛnɛ o yiri kɛ yiri kɛnɛ dɔrɔn o fana ye saya ni tɔw ma a ko i ma ne ka dɔɔni yan ne de filɛ ka yiri kɛ yiri kɛnɛ ne n'aw tɛ kelen ye o e min ye wari na wuli e ta ye wari ne dun ta yiri a tɛ kelen kana yɛrɛ misɛnya o ma u taara ka taa ni dɔgɔ y'u kɛ yɔrɔ dɔ la u taara u sigi yiri dɔ kɔrɔ tuguni u y'u kɛrɛ dɔn k'a sɔrɔ kolojalan dɔ bonnen u kɛrɛfɛ ni ma dɔ sɔrɔ o ko ne ma dɔ sɔrɔ nka ne yɛrɛ filɛ nin ma dɔ la a ka ɲi dɛ a kana na wuli n'a ye na wuli nin bɛ wuli k'an bɛɛ dun yan u ko badala sa i bɛ wuli dɔ kan i ma dɔ sɔrɔ i bɔ da la o kɛlen ale ye kun to yen a ko a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ yiri la fɔlɔ a bɛ sɔrɔ k'a lawuli n'i ma dɔ sɔrɔ o yɛrɛ la yiri la k'i sigi u ye wari in lawuli si bɛ wari in na ɲɛ b'a la daba la wari in kulela o farala ɲɔgɔn kan a y'u bɛɛ minɛ n'i ma dɔ sɔrɔ o wulila e ko karamɔgɔ ye min fɔ aw b'a kɛ aw ye dɔ sɔrɔ ne ma dɔ sɔrɔ nka karamɔgɔ ko n'a bɛ dugu dɔ ko la a k'a ɲɛɲini a ka sɔrɔ ka don a la ne y'a ɲɛfɔ aw ye a kana nin lawuli n y'a fɔ aw ye a kana lawuli a y'a lawuli a y'a tɔnɔ sɔrɔ de ne ma dɔɔni sɔrɔ dɛ nka dala k'a fɔ maa min n'a ma dɔɔni sɔrɔ hali ka a o bɛ se ka maa kalanlen kɔlɔsi hali ka a o bɛ maa kalanlen kɔlɔsi n'i ye kalan kɛ hali n'i ye baki sɔrɔ nka ni himisu t'i la a bɛɛ y'i jɛ ni himisu t'i la dɔrɔn a bɛɛ y'i jɛ ni himisu kɛr'i la i kɛ ala ma ala ko i ka min kɛ o kɛ ala ko fana i ka min to o to jɛ o ko ni ala ko i ka min to nafa t'o la o nafa t'o la n'i y'ale to yen a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ bɛ fɛn sɔrɔ min ka ɲi ni o ye n'i y'ale to yen i bɛ fɛn sɔrɔ min ka ɲi ni o ye min tɔw yɛrɛ ka kɛ kelen ye sunba maarufa tuma o kɔfɛ fɛn dɔ yisiri wuli ye min bɛ ɲaani kɛ n'a ye to i ka fɛn dɔn ko dɔn
Ni se ka dialogue ke. O do ni se ka dialogue. Ke ake fala ina ko ika seli kitu yo. Matawala asanya kitu. Wasia asun kitu. Wa barana. Ne dulu do o ko be ki dire ala be bona kiye. Ni ki ala ite galonga ibi cheka. Ala be bona kiye. Na ele ko ele ala ma ina chefonda. Ega chefonda dumonga. Ega chefonda sikonda. Ega chefonda sinyu ni oche. Ibe sema chefo. Ne ko ne nuka. Ega kaduke. Wa kiele nuka farauluka. Chefo ali muje. Chefo wale ko ajise. Ega kezika obe munyaye. Nitra kesuda obe munyaye. Kesio de poinha e fonda. Utasai. Ala kakishitaso. Waki wale amewakia balikuka. Ale wafijo akaferike ala ududi ndani kataka sana kalakata. Wakifa akija ita ameli hata ni ala ya bwana nitoi. Ikawulikitwa ikireleje ika ala patwa nyama. Wulikitwa ika alaka siluke ikasugo ikajamo ikadahi na sekerai wifike kani yake mami ali ala ya wala ni ni ala ya manjo kole ida balibwe ona ala ya femu ko kole ikabuke na ni bama yakirelane watu obabe kana kikatuni kabla an yasbu alayhi san masaba Allah taala katuni tumi san alaka dingo ewa tumi ni yashara ebe tata ibe to kulana wala ibe to sani fere juma wala to date sabi taitega ba ni sai taitega ba ka forma na dota na ponga hotel ba na dota na ponga hotel sani ko fere ibe bani ko ko bi kasami ka ikdile no kera ala medaya ni na ile ko ba ete sere wa ala insani la me jani ya ko ke ito la sai taitega sai taitega ni so ya ina ni mu ifau ma ni kadima ala ma ni kadima pia ni kama jono ito sere ega kira sure daka ula obedile sidi abe tafba itepo sura ikasmate biya man ikile alama sangalata kizuko ako shuru tawa ako turi shaki salasa ako sabana afala adana ako ikanimsa alama fata ye baraju ke yesu kiko nimsafera ye peke yesu kiko anenge itu sukuna itasekepe no mabe nimsa itena sekape no mabe iple koko ke ijena bebo itashikepe niko ito ke ibolo di alaba isedi alaba ibolo di alaba ijeni alaba ikakuna itu di alaba ini sebra plabe alaba bali no iple fero ke itesi kakame nani itesi kakame iple alaba nani ere de oluko ibolo ni enjamo ke lukli ke ojabo se ibe fili ke ojabo se ni bali idara uluna bali adana ni dara ula igi alama ni igi alama ala be bodaki juma chama be ala boira sabe bela jari sidan kela lafia be ala boira sabe okofe amana kuma ko do chef abalu sirbe bari baamadu sidan kela lafia be ala boira adama اللهم اجعل قرآننا في الدنيا كريما وفي القول مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيعا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
sallu alaihi wasallam taslima. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alas salat, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an asyhadu anna Muhammadar rasulullah, asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alas salat, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله إمام الخاتمين وإمام المرسلين صلوات الله إلى المبعوثين رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل أمر منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولى أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. Amit tamani Allah subhanahu wa ta'ala akan kishi kanta kabo shitana toroma shitana me ni ala ya fara kiro kabo ahinana shitana me ni ala ya ruwa shitana me kira ya rawanci Allah subhanahu wa ta'ala so so kan dai dola ni Allah ta'ala ka hanu ya ke ni ka bo ahinana amma ni ala fa ka ya me jana ka da so da ni ma da jana ko fa nasta'in wa nabda bi bismillah بذكر الله. أما الله تعالى دامنا الله سبحانه وتعالى تبارك الرحمن على مية من الأولين تجيه الرحيم على مية القيامة من الأولين تجيه. بل الله يتوقع دائرنا أيتما يقول أيتما كنا دعوة الرحمن ويجي أقولنا هناي وهنا لا تدري باي خين جماعي وخلاص ويجي ما دام يبيننا ما يلا inda wani jajjira a kan rana ya fi jimai rufin ne na ba sama tsammana kilida na bin kama kaso bai na hazi a shiya rufin wani fiye da ya awa hina filamani Allah subhanahu wa ta'ala da ya aro ka tibila jirima iya ne ala don ya gina ita ma dama bin yana mayana iki babon yana amma dorbe kele gini ma shife amma kala sala jo ma shife Allah subhanahu wa ta'ala yang dakana apa mafa ini au ke aramadin ayem batu awu de fo qur'ana ko aramadiya ya susina ako wala khalaqtul jinnu wal insu illa liya'buduni ako jine an aramadin ya dafe to da mo lu ta mundo ga aw ma da fo kama fa kana Allah subhanahu wa ta'ala batu Allah ta'ala de ni mo ayem qur'ana ko aya fo ni qur'ana ko donc ni maa min sɔnna ka tugu kumakan in na o de sen bɛ lahara hinɛ na nka diɲɛ hinɛ a y'o labɔ an bɛɛ lajɛlen jɛlen don la tɔgɔ filanan o de ye arɔhim o ye alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de o kɛrɛnkɛrɛnnen don maa jumɛn ye ɛni mutakina maa minnu ye ala dɔn ni ka siran ala ɲɛ maa minnu ye se t'u ɲɛ ni ka siran ala ɲɛ maa min y'a dɔn se bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛ ka ala kuta nka a y'a bɛɛ to yen ko ala ko kan k'ale bato kama yɔrɔ ma janya ka bɔ ala sɔsɔ ma donc maa minnu sɔnna k'o diɲɛ gɛlɛya ye ku o gɛlɛya ye ku o kan bari adamaden kɛlen k'a ni dugɔ bila a ma nɔgɔ dɛ
adamaden jɛntɔ ani dungɔ kɔ ka jɛ sufɛ yaala kɔ ka jɛ minfɛnw kɔ ka jɛ minfɛn dumanw kɔ o bɛɛ lajɛlen ye k'u to yen bari ala de ko k'an k'a to yen k'a man di ale ala ye a ma nɔgɔn n'i ma nka maa min sɔnna k'o gɛlɛya ye kun ka jɛ ni o gɛlɛya ye diɲɛ na f'a fatura o kan lahara jɔn don arwahimi hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don olu ye olu de bɛ wele ko ɛlmutaqina innal muttaqina mafaza o de la ko to kuranɛ kɔnɔ ko ala ɲɛ sirajɛ jɔn a ko lahara olu de gɛnna olu de tare wa olu de bisimila yɔrɔ ye alijinɛ kɔnɔna ye ala k'an bɛɛ lajɛlen bisimila ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul o kɔfɛ an bɛ nɛmɛ ɲini danfɛnw na manden kan ala kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ala kira min n'ale kɛra awa cidenw ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ nabi ɲumanw laban ye ka na nabi ɲumanya bonda datugu pewu ala kira min ni ala sɔnna k'an bɔ o manto ye an b'a ɲini ala fɛ nɛmɛ ni kisi caman b'a ye a k'o kɛ ala kira muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ n bɛna kuma fɛn jumɛn kan bi o de ye silamɛya kɔnɔ adamaden ka marabolo kɛcogo adamaden kan ka mara kɛ cogo di fo ka taa se an ka alabato kɛcogo ma bari nin ko ninnu caman bɛ yen diɲɛ laban in na maaw bɛ ka pan kan o ni dun panna fɛn ninnu kan ko ninnu bɛ daminɛ dugumala la yɛlɛ ka yɛlɛ o de la an ka karamɔgɔbaw b'a fɔ an ɲɛna a ko i b'i ka bɔlɔsira kɛ diɲɛ kɔnɔ i ka seli min bɛ minɛ alabato la a ti tɛmɛ seli 2-3 kan o y'a cayalenba ye bari a fɛn ninnu ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ alabato la a bɛɛ n'a sariti de don o de la kitabu dɔw b'a fɔ an ye a bɛ wajibiyali kɛ baliku ka fɛn damadɔ la a k'olu ɲini fɛ i k'olu ɲini k'u dɔn i komi ala ka faradaw a ye farada minnu d'a ma ka fara sanuya kan k'u kisi u k'olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'u dɔn n'i y'o dɔn tuma min i bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ala y'a fɔ ka dan yɔrɔ jumɛn na ala ye seli fana d'a ma jago joli don jago 4 don i b'i jɔ daw la ɲumanya foyi ka n'i bila k'i ka seli ka kɛ jago 5 n'o kɛra dɔrɔn i bɔra seli kɔnɔ o de ye k'i jɔ ala subahana wa taala ka yamaruya a n'a ka danw na ninnu bɛɛ lajɛlen wajibiyalen don silamɛ kan maa dama i kɛra baliku ye i bɛ nin bɛɛ ɲini k'a dɔn walasa i bɛ bato minnu kɛ ala ka se k'i ka bato minɛ mais an ka dutigiw caman bɛ yen bi an ka cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen bi a bɛɛ lajɛlen bɛ seli fo ka taa se a ka don laban ma nka caman kisi man di dɛ o bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn fɛ mara ala subahana wa taala ko a ko dutigiw aw bɛɛ lajɛlen ye i b'a fɔ bagangɛnden de kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ lajɛlen ye i b'a fɔ bagangɛndenw ye i ka baara kelen n'a kɔrɔmuso la ka don waliforo la i bɛ zuziya la i bɛ sama ka taa tribunal la a dɔw la yɛrɛ i bɛ taa kaso la o de kama dutigi kelen-kelenna bɛɛ a ɲininen b'i fɛ i janto i ka mara la n'i sera k'i yɛrɛ minɛ ka tugu ala subahana wa taala kɔ e sera k'i yɛrɛ minɛ ka ala bato ka ɲa i ka denbaya sama ka na ala bato ma o de ye silamɛya dafalen ye wa ɲininkali wɛrɛ tɛ min kɔ o de ye o ye dutigi o dutigi a bila i kun na k'a daminɛ i muso la ka taa se i den bɛɛ la fitinin ma n'i y'i ɲɛ ci a kɛlɛ o kɛlɛ kan lahara jɔn don ala t'a don jahanama kɔnɔ f'a k'i ɲininka a la dɛ nka n'i y'an ka maraw taabolo filɛ bi maraw tiɲɛna bɛɛ lajɛlen bilala i yɛrɛ ma bɛɛ y'i ka du kɛ bajurunda siyɔrɔ ye ka da jɔ ka so jɔ k'a ban porte da la waati min ye maaw ja u ka don waati min ye u ja u ka bɔ u ka fɛn kɛ fɛn min y'u ja ala subahana wa taala ma sɔnni ma bari ala yɛrɛ y'an bila diɲɛ kɔnɔ an man to jɔ nka a ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ ko adamaden bɛ jigiya a ko hayya sabali insan an yutra ka so da a ko adamaden bɛna jigiya de k'a fɔ ko ala kun k'ale da k'ale to yen ten bada a kana ala bato a kana foyi kɛ k'a da k'a to ten ala ko ne b'i da k'i to ten dɛ a y'an da de an k'ale bato o wajibi de bɛ kan ala subahana wa taala batoli ye wajibi de n'i sera k'o wajibiya i yɛrɛ kun kan ko ala ko ten i jija a fɔlen fili ɲɛna nin dɛ i fana k'a wajibiya i ka denbaya kan a wajibiya i musow kan u bɛɛ ka wuli ka seli
u ka jɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka dan na u ka Ala subhanahu wa ta'ala bato u kana sɔsɔ fiyewu i b'o kɛ dutigi i seko ni damayira la dutigi bɛrɛ min bɛ taa jɔ lahara jɔn don n'a bɛ pɛrɛn nin yɔrɔ in na a ka ca bari an balakaw ka sabati so kɔnɔ Ala y'o dalilu jɛ kuranna kɔnɔ k'o d'a ma o nafa fɔlɔ ye dutigiw yɛrɛ de ye a ko ya ayyuhan nabi a ko ya ne ka nabi ɲuman a ko kul a f'u ye liziwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna a ko a f'i musow ye i k'a fɔ silamɛ musow ye i k'a fɔ denw fana ye u k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ye disa biri a k'aw yɛrɛ sutura ka taa tigɛ nɛgɛdo yɔrɔ a ka burumusi jigin fɔ sen awa senkala yɔrɔ o de ka di Ala subhanahu wa ta'ala ye o min filɛ nin ye ni maa min y'o sabati sa lahara jɔn don o de ye jɔn lakunali maa min b'i yɛrɛ sutura musow la ka bɔ k'i yɛrɛ sutura ka bɔ cɛw ka filɛli ma o de ka di Ala subhanahu wa ta'ala ye Ala y'a gɛlɛya hali muso man ka bɔ du kɔnɔ f'a k'a sɔrɔ a ye cɛ ɲini cɛ fɛ n'o tɛ n'i y'i sen ta kabi i ye da kɔ sago i sen bɛ da bɛlɛkisɛ o bɛlɛkisɛ kan a bɛɛ lajɛlen b'i danga fo ka s'i sigi waati ma wa danga in kelen kelen o kelen kelen filɛ i b'a bɛɛ lajɛlen jurumu sɔrɔ wa lahara jɔn don Ala bɛ t'i jɔ ni k'i zuza la donc a b'a janto nin yɔrɔ in na dutigi bɛɛ lajɛlen kan ka mara imposer Ala subhanahu wa ta'ala ye mara fɔ ka dan yɔrɔ min i ka mara k'i ka awa denbaya kan i seko ani damayira la fo ka taa se ni tigɛ don ma ka n'a dabila dɛ nka dɔw mana daminɛ ni muso wulila fɛ k'a fɔ fara denmisɛnw na o bɛ se k'o ko bila ten i kɛ o kɛ k'a ɲininka a ne ko mun mara dɛ karisa de ko k'u to yen ko bidenw don n'i y'u to yen ko bidenw don lahara jɔn don u ti don jahanama kɔnɔ k'e to yen fiyewu Ala tɛ sɔn ma Ala b'o de fɔ n'i ye ninnu don jahanama kɔnɔ k'e to yen i y'u tɔɲɔ donc aw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bari n'i y'u to yen ko bidenw don bidenw dun maa si tɛ ɲininka o kungo la dɛ e kelen de bɛ ɲininka a la donc a b'a janto yɔrɔ in na n'i ka mara ɲɛna an bɛ sɔrɔ ka don seli la seli minnu n'an b'a kɛ Ala ka farida o ka daminɛ seli fana ka taa bila fajiri la farida minnu n'an b'a seli a bɛɛ lajɛlen n'a kiti de don wa a bɛɛ lajɛlen n'a waati de don wa danba na Ala subhanahu wa ta'ala bolo ni k'a di a ka jɔnw ma seli fana o ye jago naani ye seli yɛrɛ farida la a bɛ taa fɔ farida 13 de la farida 13 o de bɛ seli la nka diɲɛ laban in na bi maaw bɛ pan ni kan min mana bolofini ni kiminibolominɛ in ɲɛdɔn ka ban dɔrɔn o b'i k'a la ten ka taa waati dɔw e dun bɛ seli i yɛrɛ ye kelen n'i ma se ka seli ɲɛɲini k'a dɔn a dun wajibiyalen kɔfɛ i kan i balekulama ka f'i ka Ala ka faridaw ɲini k'u dɔn i komi seli faridaw ka fara sanuya kan ka sɔrɔ ka se sun ma ninnu bɛɛ lajɛlen faridaw b'a la wa sunna b'a la cogo min fɛn kanulenw fana b'a la ten n'o ye musarabu ye a farida 13 in fɔlɔ ye jumɛn ye seliji talen kɔfɛ k'a ba ka n'i jɔ golo la i bɛ ŋaniya min siri k'a fɔ Ala nin seli wagati de sera n bɛna nin seli ye Ala ɲɛda bonya kama o de ye ŋaniya ye k'a fɔ n bɛna nin waati seli e Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda kama o y'a farida fɔlɔ ye nka maa min yɛrɛ bɛ boli ten ka n'i jɔ golo la ka kibaru fili ka tɛmɛ n'a ye dun yɔrɔ selijɔ kɔni tɛ na ka n'i jɔ dɔrɔn ka kibaru fili ka tɛmɛ n'a ye ka fatiha d'a kan ka tɛmɛ Ala dun b'a ka kuranɛ kɔnɔ cogo di hali Ala m'a ka seli wele a ko aqimu salata a ko a ye seli jɔ i tɛ se ka seli ka sɔrɔ i ma seli jɔ i bɛ seli jɔ fɔlɔ de farako bɛ seli kɔrɔta min kɛ yanni alimami ka seli Ala ko ten wa aqimu salata a ko a ye seli jɔ i bɛ ŋaniya siri o ŋaniya sirilen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kibaru fili a bɛ fɔ o de ma ko takbiratul ihram kibaru fɔlɔ min n'i b'a fili i ka seli yɛrɛ a wa ŋaniya sirilen kɔfɛ o fana ye farida ye ka fatiha kalan k'a daminɛ alhamdulilahi la ka taa bila wala dɔɔnin na la k'o kalan seli kɔnɔ o fana ye farida ye dɔw kalanna k'o ban
Iye awa kibaru min fililen to a k'a sɔrɔ i jɔlen don o ye farada ye ka fatiya kalan k'a ban fana k'a sɔrɔ i jɔlen don o fana ye farada ye ruku min n'i b'a kɛ k'i biri Ala subahanahu wa taala ye o fana ye farada ye ka wuli ka bɔ o ruku in na ni k'i jɔ k'i tilen o fana ye farada ye ani y'an caman ka serew filɛ bi maa min bɛ bɔ nin na ka nin bɛɛ kɛ k'a dafa ka bɔ o ruku la dɔrɔn k'i jɔ k'i tilen ka sɔrɔ ka jigin ka t'i tilen da a man ca dɛ. Surtout maa minnu bɛ yen n'u bɛ seliw kelen na a y'a janto nin yɔrɔ in na Ala subahanahu wa taala a bɛ ka an ka fɛn bɛɛ kɔlɔsi wa lahara a bɛ taa ɲininka a bɛɛ la dɛ bari a kɛra k'a d'a ma ka ban ka kunkari da i ye fɛn ninnu i b'u ɲini k'u dɔn o kɔfɛ i bɛ jigin ka taa sujudu min kɛ ni ka t'i den to Ala subahanahu wa taala ye o ye farada de ye ka wuli ka bɔ den tuli na o fana ye farada ye k'i sigi k'i makura o fana ye farada ye ani k'i sigi numan sen kan o ye farada ye k'i sigi k'a ŋɛniɲɛ tahiya laban min filɛ n'i y'a kɛ bɛna salamu bila o ye farada ye i bɛ sɔrɔ ka salamu kɛ k'a laban ni fɛn 13 ni nin dɔ la kelen tiɲɛna i ka seli la dɔ b'i ka seli jɛnɛ o de kama kitabu b'a fɔ an ɲɛna n'i kɛra baliku ye kaban i ka limaniya b'i ye turulen kɔfɛ o turuli ye jumɛn ye i ka limaniya ka d'a la ko Ala subahanahu wa taala bɛ yen ka d'a la ko Ala ka mɛlɛkɛw bɛ yen ka d'a la ko Ala ka kitabuba ninnu bɛ yen ka da Ala ka nabi ɲumanw na a ye kira minnu ci an ma ka da lahara jɔn ninnu na k'a fɔ ko sagakunu bɛ yen i ka tila ka da Ala subahanahu wa taala ka latigɛ la a ɲuman a n'a juguman o de ye limaniya b'i ye turuli tasbihu li imani ni maa min dara nin bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn o ye i ka limaniya b'i ye turuli donc i bɛ sɔrɔ ka na farida ninnu ɲini sisan ni k'u dɔn i bɛ faridaw ɲini k'u dɔn seli tuti seli kanumafɛnw seli sunaw seli kɔfɛnw fɛn min bɛ awa ɲini fɛ i ka kɛ k'i to seli kɔnɔ i k'olu bɛɛ ɲini k'u dɔn i bɛ sɔrɔ ka na don sanuya la maa bɛ sanuya cogo di waati jumɛn na maa bɛ seli waati jumɛn na maa tɛ seli i ka seli bɛ minɛ waati jumɛn na n'i ye nin kɛ a ka di Ala ye i b'olu ɲini k'u dɔn i bɛ sɔrɔ ka to sun fiti la i b'ale fana kɛ ten fɛn jumɛn wajibiyalen don sunbatɔ ye fɛn jumɛn banilen don a ye a kɔni bɛ ka bɔ fɛn jumɛn ma fɛn jumɛn bɛ sun tiɲɛ i bɛ nin bɛɛ ɲini k'a dɔn madama ye silamɛ ye nin bɛɛ b'a sɔrɔ i limaniyara Ala subahanahu wa taala la ni maa b'i kɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ o la o k'i kalan Ala subahanahu wa taala ka kitabu in na n'o ye Alikuranul Karim ye i bɛ sura ninnu ɲini k'a dɔn bari fatiha kɔfɛ sura wani haya kelen don kana ka da awa fatiha kan o ye suna de mais suna min don sunatul muakkada suna gɛlɛman de don o kan ka ɲini k'a dɔn mais ni maa min tɛ nin bɛɛ dɔn dun fɛn min ɲininen nin fɛ yanni k'a dɔn i fara jama kan i ka seli ni de kama Alakira y'a yamaruya an ka seli jamana seli fasamantiya a ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ maa kelen seli kan bari e tɛ nin fɛn ninnu dɔn e kɔni bɛ biri ka wuli la ten o tɛ seli ye i birila ka wuli de mɛ seli minɛli o bɛ Ala subahanahu wa taala de bolo bari Ala y'a ɲini an fɛ fɛn ninnu an bɛ ɲini k'u dɔn ni maa min ma se k'a dɔn i bɛ fara jama kan i b'a kalan k'i to jamana seli la de i ka farida duuru i b'a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛn ni jama ye fo ni daruma ye sɔrɔ min na donc an b'a ɲini Ala fɛ juma caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na Ala ka sɛbɛn ɲumanw k'an ye Ala ka bila kɔnɔ sɔli ala rasul o kɔfɛ an b'an ka kulonkɛ kɛ ka se Sɛki Amadu Sidibe sidani gɛlɛya bɛ Ala bolo Ala ka dan n'a ma Ala ni Ala ka bila kɔnɔ sɔli ala rasul ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا من لدنك رحمه وقوم لنا من امرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انفعنا وارفعنا في القران العظيم وبارك لنا باياته والذكر الحكيم وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ini ada apa? Ini kasih gambar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تغفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نركز في خلقه فلا تأكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وزرعنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وقال من يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منهم توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الله أكبر سمع الله لمن الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وللملك وله الحمد ويحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك تقول الكريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك تقول الكريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك تجعل ناسنا وعلى فيه فلا تبل به هذا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah akan dibaca, Allah akan mudah, Allah akan semua. Jadi patut mengingat salah apa ni, Allah akan apa beraja. Jadi seramai.